Biye alamisa ye novembre kalo tile 10 ani 3 san 2025 aw minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna bi alamisa novembre kalo tile 10 ani 3 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni kiritigɛlaw ye fɔ ka taa se kiritigɛso yɛrɛ kɔni ma olu ka san 2025 o yɛrɛ kɔni foroba baaraw dayɛlɛla bi Cour suprême kɔnɔna na ka kɛnɛ ɲɛmaya ko o ta ka di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Assimi Goïta ka sanga ni Cour suprême ale secrétaire général ka kunnafoniyaw kɔnɔna a yira ka fɔ san o san wagati dɔ yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni sariya somaw ye olu yɛrɛ kɔni ka baara caman bɛ bɔ o fanga la o hokumu de kɔnɔna na ko o baaraw yɛrɛ kɔni daminɛni tuguni u b'o wele ko rentrée judiciaire ko o baaraw de b'a la ka waleya bi kɛnɛ min yɛrɛ kɔni kan fɛn min yɛrɛ kɔni sariya somaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiritigɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛ baara minnu kɛ san tɛmɛnw kɔnɔna na u bɛ bɔ ko olu yɛrɛ kɔni dalatigɛ maaw ɲɛna. Anga ministre de la sécurité et de la protection civile générale des divisions Daoud Ali Mohamedine ale bola ka République démocratique du Congo ale vice-premier ministre de la défense ale bisimilani o ye monsieur Guy Gambonboye ayirala k'a fɔ u ka kuma ɲɔgɔnya la u bola ka hakilina falen kɛ ka ɲɛsin walasa jamana fila ninnu bolo di ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin ka tila tuguni ka hakilina falenw kɛ ka ɲɛsin lakana ko kunkan ko ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye farafinna jamanaw ye olu bɛ se ka taa ɲɛ ka yuruku ni bingan wale ko o kɛlɛ ka bɔ ni jamana ninnu kɔnɔna na. Octobre rose n'u o ye kalo min bolodalen no walasa ka cancer de sein fɔ ka taa se cancer de gol littératie ka ale kɛlɛ o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni novembre blé a yirala ka fɔ o fɛnɛ kalo min bolodalen no walasa ka cancer de prostate ko o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o hokumu de la ANASER ni o ye kɛnɛya tigilamaw ka bolofara ye ale bɔla ka baro ɲɔgɔnya kɛnɛ dɔ sigi ka ɲɛmaya ka a ta ka di ministre min ni ale ka baara bɛnnen no kɛnɛya ko kunkan ko ma fɔ ka taa se jamana ka ɲɛtaga ma colonel major Assane Badialo Touré ka hakilina falon kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ni bana ko fɔtan ye cancer de prostate ni ale bɛ maakɔrɔbaw yɛrɛ kɔni minɛ ni a bɛ wele ko sugunɛkɛ bana walasa o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ani kɔn bɛ se ka kɛ a ma cogoya min na o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ministre ni ale ka baara bɛnnen no kɛnɛya ko kunkan kuma fɔ ka taa se jamana ka ɲɛtaga ma colonel Assane Badialo Touré a y'a yira k'a fɔ ni bana ko fɔtan ninnu yɛrɛ kɔni bɛ maakɔrɔbaw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maakɔrɔba minnu ni olu yɛrɛ kɔni si sanga bɛ taa don 80 ɲɔgɔn kɔ la a y'a yira k'a fɔ bana caman bɛ u sɔrɔ minnu bɛ tali kɛ jabɛti la fɔ ka taa se cancer de prostate yɛrɛ kɔni ma ani a ɲɔgɔnna caman o hokumu de la a yɛrɛ kɔni bɔla ka wele bila musolaka bɛɛ lajɛlen ma walasa maaw bɛ se k'u cɛw sensibiliser cogoya min na u bɛ se ka t'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ fu ani falaki an ka kɛnɛyaso bɛɛ lajɛlen na. Fuseni Bambani, ale directeur régional du commerce, de la consommation et de la concurrence du district de Bamako. Ale ni a ka équipe olu bɔla ka u kunda cité du Niger ka sababuya kɛ kunnafoniyaw bɔla ka yira k'a fɔ étranger dɔw yɛrɛ kɔni bɛ cité du Niger kɔnɔna na n'u olu b'a la ka activité dɔ kɛ activité minnu ni olu dagalen tɛ a y'a yira k'a fɔ ni mako fɔta ninnu u yɛrɛ kɔni b'a la ka na ni citerne dɔw ye citerne min n'u falen no taji la ko o feere bitɔn yɛrɛ kɔnɔna maaw ma waleya min ni o yɛrɛ kɔni kɔnnen no an ka ɲɛmaw yɛrɛ kɔni fɛ o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Fuseni Bamba ani a ka équipe u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa tigɛda kɛ ni mako fɔta ninnu ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ papier d'autorisation tɛ ni mako fɔta ninnu bolo ka na taji feere ni cogoya in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taji feere sɔrɔ cogo jugu yɛrɛ kɔni na ni fɛn min yɛrɛ kɔni sannikɛla ninnu ye ni olu b'a la ka yira k'a fɔ ko u b'a la ka taji san u bolo 20 litres bitɔn na 80 ɲɔgɔn waleya min ni o yɛrɛ kɔni dagalen tɛ o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Fuseni Bamba ani a ka équipe maaw ye u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ ni ma ko fɔta ninnu ka activité la a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ halisa u ni hakɛ min ka kan ko o da u kan. An bɛ to tajiko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ taa an ka jamana ale marabolo filanan na Kurukurukaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ dɔgɔkun yɛrɛ kɔni daminɛ na fɛn min yɛrɛ kɔni ye tajiko ye o yɛrɛ kɔni b'a la ka nɔgɔya dɔɔni Kulukuru ale marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye camion citerne caman o yɛrɛ kɔni donna Kulukuru ale marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni sela ka station 4 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni ravitailler taji la o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kulukuru ale marabolo ma u y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u kɔni bɛ ka se ka u ka activité économique olu yɛrɛ kɔni daminɛ baara minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ la don u kun u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka autorité ma ka sanga ni u ka wuli ka jɔ ye.
Journée nationale des autorités et légitimités traditionnelles au bara waliyala an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛnɛ min kɛla sababu ye ka to fɛn min yɛrɛ kɔni Niger délégué yo fo ka taa se Burkina Faso ma olu yɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na walasa ka na ni kɛnɛ in ka ale la ɲɛnamaya. Indien tan duuru minnu ni olu yɛrɛ kɔni minɛna bingani wale tigilamaw fɛ a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni labilala novembre kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na k'a sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger kabi dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni Niger ale camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général Abdramani Chane ale yɛrɛ kɔni bala ka u kunda u ka marabolo caman kan ka taa a ɲɛda u yɔrɔ kan ka tila ka hakilina falen kɛ ni u marabolo maaw ye a yirala k'a fɔ tawa yɛrɛ kɔni kɔfɛ a tilala tu k'i kunda tarazadon AKDS ale yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ ni visite ninnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka hakilina falen kɛ n'o ye ka tila tuguni k'a ka marabolo maaw ko olu lahɔrɔya lajɛ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Mauritanie a bɛ wagati damadɔ bɔ sa fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ɲɛmaaw ye olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka frontière k'o datugu ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya ani bingani wale min bɛ an ka jamana kɔnɔna na o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mauritanie ale marabolo ma o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bagan maralaw olu yɛrɛ kɔni dusuma kasinen don kosɛbɛ n'u b'a la ka wele bila u ka autorités ma ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ olu ka bagan fanba o yɛrɛ kɔni bɛna an ka faba de kɔnɔna na o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mauritanie ale ye jamana ɲɛmɔgɔ ye Mohamed Ould El Ghazouani ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a kunda frontière min bɛ Mali ale ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ ka taa hakilina falen kɛ ni nin marabolo ma o ye k'a yir'u la k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana ba Maliba ye ko a bɛ lakanabaliya de kɔnɔna na ko o de kɛlen don sababu ye k'a to frontière o yɛrɛ kɔni datugulen don ko sinon ko bolodiɲɔgɔnma min bɛ nin jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko halisa ko o bɛ a cogo la ko nin jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ye badenmaw de ye. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.